وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا. Billet Dombay, parce que Nerega Jatila ni Bonyama Segin, al ni Hakili Jigindo, avec Taliki Bokoloka, parce que la Kofitini Bolo, Madou Konate ne Mokedi, ne Faye a Denke Nani Nan Duru Nanyorona, Muntoro Masiri. Donc, nous, la Djeo Korokundagana, Cheoule Mamadou Kofe, ne Fade Bejo. Alaka hino bela jelena donc biye domba de angaso bon ne mogega ko aga yoro mun jarane ne mayede ne mayenya la ga la kali chamane kerane mamso fe ntana mso fe mfa u fe ana yere jenyo ko ni mun ye politique mangan ke nyokon fe mbesega mun fo ko sebe o ye jogo adama denya asinsino ka ko sebe ka talike an raga namuna ke bamba yera donka mo ke kilenya yenge sinsin kanunka kilenya kono chesiri kono ani bunya kono ode o jogo nunu ngani olu jarane wa ne re bamba ne boluka mi boloka fo debesano munute konate do ba ne be wele kambla malien dem bela jelema parce que na fora Mamadou Konaté akara ke malien kono ku kelentado o kelentate ana je ɲɔgɔn fɛn kɛlɛ kɛ a kɔni ala y'a kɛ u bɛnna maliyɛnya ma n'a wagati a tun bɛ fɔ Sudan français nka farafina bɛɛ de jɛ u ye farafina bɛɛ de kan ka misali ta olu la u ka cɛsiri faso kanu na u ka cɛsiri fasodenya ɲuman na u ka cɛsiri faso baara ɲuman na jɛya la bonya kɔnɔ kelenya kɔnɔ. ne Elhadji Sékou Soumano ye ne wolola Bamakɔ yan ni soɲi kɛrɛfɛ an fa o de ye cɛkɔrɔba min ka saraka bɔra sisan a kɛra an ye fɛn bɛɛ ye ale de y'an don l'école la k'an dɛmɛ fo ka taa an kɛ fɛn ye an laban kɛra l'école karamɔgɔ ye professeur ambassadeur n se kan don a bɛɛ la ko n b'a bɛɛ fɔ aw ɲɛna. an y'a mɛn k'e ka école la don ko don a kɛra ko ye i bolo sabula i kun sigilen tɛ n'a ye k'i bɛ se ka don école la. o kuma nin ye tiɲɛ ye ni n sera yɔrɔ ma ɲɛji bɛ bɔ 1943 sira min tɛmɛna misiri kɛrɛfɛ an ka so bɛ yen an bɛ tulonkɛ kɛ so in kɔnɔ yan tuma bɛɛ an ni masiriw de ye filan ye Masiri Konate Ala ka hinɛ la nka l'école taara ka san 1 san 2 kɛ ne ma taa mais ni n tɔɲɔgɔn bɛ taa kilasi kɔnɔ ne bɛ taa n jɔ kilasi da fenêtre la ka leçon lamɛn cɛkɔrɔba a y'i to o de la ko ko manin ka kɛ e tɛ taa kilasi kɔnɔ ne ma don école la munna e ma don m'a fɔra ko kafiridenw de bɛ école la yan kafiridenw o de fɔra ne o ma taa so n b'i nɔfɛ cɛkɔrɔba tugura ne nɔfɛ ne sera dɔrɔn ne sigiyɔrɔ a yɛrɛ nana dabani kulokiba ni surumani b'a ta dabani b'a la a nana o y'a sɔrɔ kooroko Bamakɔ kooroko bɛɛ kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn da lajɛ an ka so da la n'i tɛmɛna misiri la i bɛ se an ka so ma tɛmɛyɔrɔ tɛ yen mobili tɛ dugu kɔnɔ wotoro mun ni fɛnw bɛ yen olu bɛɛ tɛ sira wɛrɛ ɲini u yɛrɛ ye parce que ni woro bɔra Côte d'Ivoire kooroko bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka so la parce que Jawaralakaw ka so olu de y'a kuntigi ye an gunnen bɛ ɲɔgɔn na ne yɛrɛ somɔgɔw don ne bɛ yɔrɔ min sisan ne de y'a du kuntigi ye ayiwa ni woro nana ta ka bɔ Côte d'Ivoire u bɛ sira tigɛ n'u ye sira tigɛ mɔgɔ si tɛ tɛmɛyɔrɔ sɔrɔ l'école caman tɛ yen koyi parce que n'i y'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ école régionale bɛ yen Bagadaji kɛnɛba kan école Madu Konate bɛ yen Poudrière bɛ yen o y'a kɛlɛ kɛ wagati la
n'i y'a mɛn poudrière surasiw ka kɛlɛkɛminɛn tun bɛ mun na a nana poudre ani Madu Konate an yɛrɛ tun ye école rurale de ye alors donc ni écoledenw bɛ tɛmɛ u bɛ tɛmɛ yɔrɔ ɲini mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa école la u b'a fɔ ko kafiridenw tɛmɛtɔ filɛ an tulo b'o la an faw tulo b'o la an bɛ se ka taa école la cogo di o de y'a kɛ cɛkɔrɔba sera ye don Misi Konate sera ye don min na u girinna k'a kunbɛn cɛwlenbaden nana cɛwlenbaden a ko cɛwlenbaden kafirikuntigi don ko jɔnni taara nin lase ma ni kuma bɔ min a ko aw banna ka min don l'école la dɛ n'o bɛ to ka taa dɛ o de taara fɔ n ye o tuma ni nin yɔrɔ bɛɛ a la den min filɛ ni nin yɔrɔ bɛ den in na a kan sɔrɔ l'école la sisan ni nin taacogo filɛ o bɔra la u yɛrɛ samɛyara dɔgɔnin tɔ min bɛ yen n'u ka famille tɔw commencé ka tɔw bɛɛ kelen-kelen don école la o de nana n bɛ se k'o de fɔ sisan comme waati koronnen don. si sera yɔrɔ min na sisan kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ. ayiwa sisan kɔni an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn a y'an sɔn sidiya min na ne yɛrɛ dɔgɔkɛ filɛ nin ye a fana bɛ san 90 sɔrɔ sisan an ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn lajɛw la ale ye Alassane Jara de ye donc ni kuma bɛ n fɛ ka fɔ n b'a fɔ an bɛ Ala tanu ka waleɲuman dɔn Ala ye bi yira an na n'an y'an tɔɲɔgɔnw jate minɛ sisan n b'a sɔrɔ an tɔtɔ 1 2 3 a tɛ bɛrɛ bɔ san 90 ani dɔɔnin nka an bɛ min fɔ kosɛbɛ o ye cɛkɔrɔba ye Ala k'a sɔn a diinɛ la Ala ka yafa ma a ye baara min kɛ a bɛ ale de ni Ala cɛ mais anw y'a dɔn kɔni donc Makokura denmisɛn caman bɛ yan ne kelen tɛ koyi an bɛɛ ka lakɔliladon sababu kɛra a ye wa a y'an bilasira fo ka taa fɛn 1956 je crois on était en train de préparer le bac. Le vieux, il est venu. Problème Tchaman Mambolo, il nous a aidés. Mais il était condamné. Il était député du Mali et du Soudan français auprès de la République française. Mais il était condamné à te mettre une sorte de Konoya. Avec Johnny Fenêtre là, on bɛna baro k'a fɛ kɛnɛ ma don o don y'o ye a n'a ka bana bɛɛ don o don a bɛ jɔ fenêtre in na yan an bɛna baro k'a fɛ n'a sɛgɛnna a bɛ don an bɛ taa nka ni Ala y'a kɛ an yɛrɛ bilara nɔ la sisan anw yɛrɛ kɛra cɛkɔrɔba ye an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn an b'a ɲini aw fɛ halisa a ka hakili to a denw na a ka hakili to aw denw na aw de y'an kɔ ye an kɔni sera yɔrɔ min sisan an t'a dɔn waati bɛɛ ni mɔgɔ si t'a dɔn n'i bɛ tile 1 tile 2 tile 3 sɔrɔ nka ni fini kun jɛra a sera k'a ye an sera yɔrɔ min sisan kɔni alihamudulilayi an jigi bɛ labanko ɲuman min na Ala k'o di an bɛɛ ma Ala k'o di an bɛɛ ma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ni kuma bɛ se ka di n terikɛ n dɔgɔkɛ ma i ka dɔɔnin fɔ Alassane Jara. ayiwa kuma caman tɛ ne fɛ ne ye so in sɔrɔ n fa de fɛ Madu Konate a terikɛ tun ne fa ye n'a tun taara a n'o école kɛ ɲɔgɔn fɛ Kayi o teliya tora senna fɛn min y'o fara o ye saya ye ne yɛrɛ bɛ sen du in kɔnɔ yan ɲinɛ y'a san 70 ni san 1 ye n bɛ so in kɔnɔ yan ni kungo bɛ yen n bɛ yan a ye ban don min n bɛ Bamakɔ yan a nalen a donna so min kɔnɔ a fenêtre ne de y'a dilan o y'a sɔrɔ n bɛ kuranɛ technique la si jumɛn ka so in kɔni ne ka so don n nana n kungo de la n nana n fa ka dugawu kɛ n fa ye Ala sago sago. min ye san 68 somayɛlɛmali n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye a baaraw kun cɛla sisan
hakilina jumɛn bɛ e yɛrɛ la? Hakilina min bɛ n na Kasimu, o ye nisɔndiya ye. Hali ni a ni dusukasi dɔ bɛ ɲɔgɔn na, mais nisɔndiyara ka d'a kan an fa a banni ni sisan cɛ mɔgɔw ma sigi u ma ɲinɛ a kɔ. An ka association ni an y'a créé o hukumu de kɔrɔ walasa a ka baara ɲɛnamaya la mɔgɔw k'a ko ladɔn minnu t'a dɔn, minnu b'a dɔn olu ka a ko fɔ mɔgɔ tɔw ye. Bi an ye sarakaw bɔ, sarakaw bɔra, i yɛrɛ b'a ye mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ ni minnu jɛra olu denw b'a la, balimaw b'a la, an teriw b'a la, an furuɲɔgɔnw b'a la. Donc o ye kunnawolo de ye min b'a yira k'a fɔ Mamadu Konate a ka ɲumanya a ma dogo mɔgɔ si la. Donc an ye duwawu minnu kɛ, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka o duwawu bɛɛ jaabi. A ka jaabi Mamadu Konate ma, a ka jaabi an balimaw n'an teriw ani fɛn fɛn tɔgɔ ko an ni fɛn fɛn bɛ jɛ Mali la n'u dalen bɛ Ala ka kelenya la, Ala k'a nɛɛma se o fure bɛɛ ma. An b'a Traoré.